Desanburu kalo tile fɔlɔ ye san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na aw ka wagati o cogoya la ni aw ka dakurunna kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Kunun tɛnɛ novamburu kalo tile 30 san 2020 an ka lapitanisoba min bi an ka jamana kɔnɔna la nɔ n'ale bɛ wele ko l'hôpital du Mali a cakɛlaw ye kunun bɛɛ kɛ u ma baara kɛ u y'o kɛ ka u ka nisɔngoya o yira sa a kun ye fɛn min sa Isa Umar Dama ale ka fɔ la ni ale ye syndicat ka secrétaire général dangan ye sa a y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen daminɛna muso dɔ ale de nɔfɛ o muso in ye u ka dɔgɔtɔrɔ dɔ to a ka jelita la wagati min na sa k'a fɔ ko muso min wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la ko fo ka o sigiyɔrɔ ni ka o jɔsi ko n'o ma jɔsi k'ale tɛ sigi o nɔ la o de kɔnɔna la sa dɔgɔtɔrɔkɛ y'i ban a ka kuma fɔta o masa Isa Umar Dama ka fɔ la sa k'u bɛ o kuma sama-sama la u ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na ko cɛ dɔ bɔra kɛnɛma ni ka don kana dɔgɔtɔrɔkɛ ni ka bugɔ k'a to a ka baara la ŋunuŋunukan min ni a tun b'i bɔlɔlɔ kana fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka wolomasiri taba dɔ de ye ni dɔgɔtɔrɔkɛ in bugɔ k'a to a ka baara la ko kuma ko tɛ tiɲɛ ko nin tigilamɔgɔ yɛrɛ tɛ finitigi ye ko nka ko a yamaralen don ni ka maramafɛn ka o minɛ a bolo o de kɔnɔna la sa ko olu fana ye baara bɛɛ lajɛlen jɔ kunun ka u ka nisɔngoya ni ka a yira ko nka ko bi araba donya in na sa k'u bɛna u ka baara ko k'a daminɛ ko k'a sababuya kɛ ko 13e arrondissement ma u ye tɛgɛ da nin cɛ in kan ni ka taga n'a a ye u ka polisiso la. N'an bɔra hôpital du Mali la an bɛ taa Gabriel Touré ale fana la Gabriel Touré cakɛlaw olu fana ye bɛna tile 4 baarabila ni ka o kɛ o tile 4 baarabila o bɛ tali kɛ bi desanburu kalo tile fɔlɔ san 2020 a cakɛlaw yɛrɛ ka fɔla sa ko nin baarabila in tɛ olu fɛla ko ye ko nka ko ni an ka jamana marabagaw ko ni u tɛ ka u ka waleyaw ni ka o dafa ko de la sa k'olu fana wajibiyalen ni ka lɛrɛ 96 baarabila ka o boloda o bɛ tali kɛ bi desanburu kalo tile fɔlɔ a tile 2 a tile 3 ni ka taa kuncɛ a tile 4 san 2020 o la sa nin kuma in fɔra u ka kuma lasela fɛ n'o ye Jime Kante ale ye u ka kuma lasela min n'a bɛ bɔlɔlɔ kana o la sa ka fɔ la sa k'olu ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka Gabriel Touré cakɛlaw ka u ka baaraw ni ka o bila sen kan ani tuguni ka jɛya k'o la sabati ani u ka sara minnu bɛ yen nɔ ni a tɛ kɛ a wagati la ko u baaraw ni ka u sigi sen kan. Syndicat national de l'enseignement supérieur cakɛlaw n'o ye an ka sanfɛ kalanso cakɛlaw olu ye sa olu fana ye baarabila ni ka o daminɛ bi araba desanburu kalo tile fɔlɔ san 2020 Dr Abdou Male ale ka fɔla sa ni ale ye secrétaire général ye a y'a yira k'a fɔ ko olu kun kelen don ka baarabila sɛbɛn ni ka o bila an ka gouvernement cakɛlaw ka tabali o sanfɛ sa min na depuis novamburu kalo tile 16 san 2020 u kelen don ka laɲini caman ni ka o de boloda a laɲini caman kɔnɔna la sa ko an ka jamana maramɔgɔw ma kala don ɲin na ni ka bɛn ni a kelen si ye u y'a yira tuguni k'a fɔ ko ni olu ni an ka gouvernement maaw bɛ sigi ka kuma kɛ nin zen tuguni ko a sigi ka kuma k'a bɛ kɛ minisiri ale ɲɛna ko ni o tɛ ko sigi ka kuma fɔ ko o t'a la. Kunun tɛnɛ novamburu kalo tile 30 san 2020 an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ sa ani kɔkan wolomasiri taba minnu nalen don an dɛmɛ an ka kɛlɛ o la sa bingani wale taara ka olu sɛgɛrɛ u dagayɔrɔ la a bingani wale ale kɔnɔna la sa a kɛra Menaka ale ni Gawo fo ka taa se Kidali ma an ka wolomasiri tabaw u y'a yira k'a fɔ ko maa ma bɔnɛ ani na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko Al-Qaida mɔgɔw olu de y'a yira k'a fɔ ko nin bingani wale ye olu de ka baara ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la Senegalikaw fɛ yen nɔ sa ŋunuŋunukan o cayalen don u fɛ yen nɔ kabini novamburu kalo tile 26 ka taa se a tile 28 ma san 2020 u ye maa 40 bɔɲɔgɔnko ni ka o de minɛ maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu bɛ yen nɔ u ye maa 40 bɔɲɔgɔnko ni ka o de minɛ u ka karamɔgɔba min bɛ yen nɔ ni o ye Seri Madu Karamba Keita ale ye Dakar karamɔgɔba dɔ ye ani tuguni u ka politigimaba dɔ don gendarmerie maaw ka fɔ la sa ko nin denmisɛn ninnu ka baara kun tɛ foyi ye
ko ka maaw minɛ ani ka tila tuguni ka u nima tɔɔrɔ o de la u ye u minɛ ni ka taga n'u ye ka taga u don bɛrɛ la ni wagati in na fɔlɔ nka halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka ko bɛɛ lajɛlen dangamaniya. Cadikaw fɛ yen nɔ sa desanburu kalo tile fɔlɔ san 1990 ani 90 depuis o wagati Idris Deby ale bɛ fanga la a kelen ka u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min n'o o ye Hissène Habré ni ka u ka fanga sugusu an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni o ye bi nin ye a ka fanga san 30 o de ye. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na sariya kura minnu ni olu taara coronavirus ye ale ko an tɛ se ka fɔ ko sariya kura ka sababuya kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ o de ye an k'an tɛgɛ ko safinɛ la sanga a n'a ka wagati an ka nunɔ datuguliw an ka olu wajibiya an yɛrɛ kan an ka tɛgɛ diba an ka o fana nɔgɔya ka sababuya kɛ coronavirus ye ale bɛ ka cari jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.